Dans nous tɛmɛ san 10 ani 7 kan donc ani Guinée-Bissau kun ɲɔgɔnna Daura donc match banna min 1-1 na m'a f'i ye Bissau Guinée ka baliden mise bidon na dɛ ale fɔlɔ da douango mais ballon ta bank mamna mais Sala jara ko yante donc ale nana kana égaliser donc ballon na ba mi 1-1 na donc dolantan kun cɛle wagati min na donc mi Ismaël Kamisoko nana y'ale ɲininka Ismaël Kamisoko ale an ka jalatigɛ n'o ye capitaine an ka kumakan lamɛn. I bɛ fɛn dɔ fɛ cogo dɔ la Ala t'a d'i ma ten wa donc a banna match nul la an bɛ Ala tanu maliyɛnw an bɛ se ka mun f'u ye fana u k'u ni ka na u décourager ni ka n'u fo ye wa n'Ala sɔnna an ka journée min bɛ ka na a ma ban quoi an b'o gagner inchallah. An y'a ye déchet min ka ca aw ka match la kosɛbɛ a bɛ prix caman jɛ mun de nana n'o ye bi. Bon comme ballontan o b'a la quoi o b'a la sinon kɔrɔlen u b'a don mais bi ta ma ɲɛ dɔrɔn an b'a faamu ballontan de don a bɛ se ka ɲɛ a bɛ se ka tiɲɛ. Public bɔra k'aw supporter bi kosɛbɛ i bɛ se ka jumɛn fɔ. An yɛrɛ yan an fanga ye public ye hali ni public tun t'an se ka bin bɔ donc an b'u fo dan tɛ foli min na u ka na décourager n'an bɛ match la wa to ka bɔ ka na supporter n'Ala sɔnna an bɛ coupe in ta match nata n'Ala sɔnna an b'a kɛ victoire ye. Donc ni to Ismaël Kamisoko ale kumakan ye donc nana ɲininka Dema Mamadou Traoré ale dege karamɔgɔ ye an k'ale fana ka kumakanw lamɛn nana ka kuma bara la. Le deuxième mi-temps fera premier mi-temps quand je pense que on a occasion de petit chama sera voilà maintenant amena pita wati mina anya ta situation de là où on a concentration de kosebe mais il faut reconnaître que Demsounou sera ka réaction mike ça a été une très très belle réaction donc bidonana anya gela sera ou sera ka ballon poussé faut arrêter jeu la kata bibo donc au match connotation kelenge jordo jora donc amol la tamna bi parce que bi bonta na contact mala bi bonta na maintenant en plus de la qualité technique il y avait aussi la qualité physique impact physique tout barka ka voilà donc Demsounou fitinu mbambolo munu se bonta na impact mana jou ma ka premier temps na absege sawo wege bonta nya équipe ni kalo fla équipe donc ça dit ame bara ko reka ka continuer ka équipe pousser wasa anga se ka ansa woso so wala tambolo ame bara reke objectif folo yo mi o qualification ni ça va passer par le match de la Gambie. Voilà donc ni tunye mi Dema ale kumakan ama fo sa n'Ala sɔnna ma bi wulada in na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min stade Wenzin Kulibali la donc min groupe B olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɔ zi o tɛ donc match bɛ daminɛ min 16h wagati voilà 16h wagati la donc min ye dolantan duman fila bɛ yen nɔ donc a kana fɔ mɔgɔw kɔ dɛ donc an bɛ taa ka taa min olu senkɔrɔma don donc o bana bɔ min ye denmisɛnnin minnu tɛ tɛmɛ san 17 kan parce que olu ye min ye qualification ɲini ka taa coupe d'Afrique la maintenant min y'an ka basketball la minnu la an ka équipe CRBT ale kan ka représenter min Ligue des champions la basketball la n'o ye balle